Bingalika wale dɔ kun taara ka ɲɛsin Mali finitigiw ma kari tɛmɛnen a kun yirala ka fɔ ko maa 17 ko olu bɔnɛla u ni la nka jatekuraw bɔl'o la ale ni tile 3 o décrétela Mali kɔnɔna la o fana tɛmɛnen kɔfɛ Kulikoro yen circulation kɔnɔna boli waati kɛrɛnkɛrɛnlen ɲinina mobilibatigiw la ale ni bingalikɛla maa 2 moto taxi na olu taara ni dɔ ka miliyɔn 100 ni miliyɔn 20 ye. An balimaw an bɛna ni kibaruya ninnu walanwalaw ye aw ka bidon kibaru kɔnɔna la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kari tɛmɛlen août kalo tile 7 bingalikɛwale dɔ taara ka ɲɛsin Mali finitigiw ma tesi o bingalikɛwale in senfɛ a kun yirala k'a fɔ ko finitigi maa 17 ko olu kɔni bɔnɛla u ni na ale ni duguden dɔw ko wa fɛnɛ ko finitigi maa 22 ko olu fɛnɛ joginna nka kunu arabadon août kalo tile 10 jatekuraw kɔni bɔra ka yɛrɛ k'a fɔ ko finitigilakaw kɔni na ko maa 42 ko olu kɔni bɔnɛla u ni na ko wa ko mun yɛrɛ kɔni fɛnɛ jatigɛwale taba ninnu ye ko mɔgɔ 39 ko olu fɛnɛ bɔnɛla u ni na olu la an ye nin kibaruya ninnu kɔni sɔrɔ ka bɔ Mali finitigiw olu kɔni ka kunnafoni di siraw fɛ kibaruya ninnu kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko Mali finitigiw ko olu kɔni ni jatigɛwale taba ninnu kɔni ko u ganna ɲɔgɔn na kosɛbɛ ko kɛlɛ a kɔni kuntagala janyana ko wa ko Mali finitigiw ko olu kɔni ye wulikajɔ caman kɔni kɛ walasa u kɔni bɛ se ka maa caman kɔni faga jatigɛwale taba ninnu na jateminɛ fɔlɔw kɔfɛ a tilala ka yɛrɛ k'a fɔ tuguni ko Mali finitigi 42 ko olu kɔni bɔnɛla u ni na o ko yɛrɛ fɛnɛ hukumu kɔnɔna la Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu ye tile 3 ka o décréter Mali kɔnɔna la ko wa o waati ninnu kɔnɔna la ko drapeau olu kɔni bɛɛ bɛna majigi Mali fan bɛɛ ko walasa k'u ka dusumakasa yɛrɛ Mali finitigi minnu kɔni talen filɛ nin ka u to faso kumabɔli o kɛlɛ la n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Kulikoro k'aw ladɔnniya k'a fɔ Kulikoro sous-préfet ale kɔni boli waati kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɔni sigi mobilibatigiw la camion fo ka taa se bolimafɛn belebeleba suguya wɛrɛw ma u ye a jateminɛ k'a fɔ ko nin mobiliba ninnu kɔni ko olu kɔni ka boli kɔni waati bɛnnen don 20h fo ka taa bila 6h wagati la ko wa ko nin heure ninnu minnu filɛ nin ko nin kɔni bɛna jagoya bolimafɛnbatigi bɛɛ lajɛlen kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ Kulikoro sira min kɔni filɛ nin a yirala k'a fɔ ko mobiliba caman kɔni bɛ taa a sira kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛncɛnbɔlaw ale ni babɛlɛbɔlaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ko tile kɔnɔna la ko mobiliba ninnu kɔni ko u ɲɔgɔn 100 kɔni bɛ se ka tɛmɛ Kulikoro circulation kɔnɔna la ni o yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ kɛ sababu ye ka lakanabaliya ko o wara kosɛbɛ Kulikoro kɔnɔna la ko nin mesure kura min kɔni filɛ nin ko a bɛna waleya Kulikoro marabolo bɛɛ lajɛlen na ko fo ka taa se nɛgɛtan kɔnɔnaw fɛnɛ ma an bɛna bidon kibaru kuncɛ ni mun ye o de ye kunu arabadon août kalo tile 10 cɛ marifatigi 2 olu taara ni dɔ kɔni ka miliyɔn 100 ni 20 ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin cɛ in kɔni ale kɔni ka fɔ yɛrɛ kɔni na ko ale kɔni baarakɛɲɔgɔn dɔ o kɔni ye miliyɔn 100 ni 20 ko o kɔni chèque da ale ma ko ale kɔni kun ka ciw ka ca ko i n'a fɔ bɛɛ bɛ bankiw kɔnɔna dɔ cogoya min na aran kɔni ka jan o kɔni kɛlen nin cɛ in ale kɔni ye a ka ciden dɔ bila ka taa wari in kɔni ta banki la u kɔni kun bɛnna kan ni cɛ kɔni ye aran jɔ ka wari minɛ ko banki da yɛrɛ kɔni na a k'ale wele ale ka taa wari kunbɛn yen nɔ ko nin cɛ kɔni ye nin miliyɔn 100 ni 20 kɔni minɛ ka sɔrɔ ka ale kɔni wele ko ci ɲɛnɛbɔla ale taara wari minɛ wari in kɔni tun bɛ o mineral carton kɔni kɔnɔ o ye o da ale ma ale taara o bila a ka mobili kɔni kɔfuru kɔnɔna la cɛ kɔni ale ma tile ni wari ye a bila yɔrɔ la ale kɔni taara ni mobili kɔni ye mobili ko yɔrɔ dɔ kɔni na ni o ye ale ta yɔrɔ kɔrɔ yɛrɛ ye ko a kɔni tun bɛ fɛ ka seli waati dɔ de seli yen nɔ ko o waati kɔni kɔnɔna la ko maa 2 kɔni ne nana moto taxi la ko marifa yɛrɛ kɔni tun bɛ kelen bolo ko kelen kɔni ye mobili kɔni kɔfɛla vitiri ci ni ka sɔrɔ k'a bolo don ka nin wari in kartɔma kɔni ta ka taga ni a ye nka nin yɔrɔ kɔni na a kɔni yirala k'a fɔ ko jatalan dɔ kɔni tun bɛ yen nɔ ni o ye caméra de surveillance ye o kɔni sera ka nin maa ninnu kɔni ja sɔrɔ ni maa ninnu kɔni ja bɛ fan caman sisan nɔ bɔlɔlɔ sanfɛ nin cɛ in kɔni ale kɔni ka baarakɛla mun ye ale kɔni taara 14e arrondissement na ni ka taa plainte kɔni dɔ yen nɔ ko ale kɔni ka wari suɲɛ la nka an bɛ waati min na ko sisan mɔgɔ minnu kɔni ye cɛ ka wari suɲɛ olu ma se ka dɔn fɔlɔ sigasika caman kɔni bɛ nin ko in na maa caman ye a yɛrɛ k'a fɔ ko cɛ yɛrɛ kɛrɛfɛmɔgɔw kɔni ko olu kɔni ye a janfa nin cogoya in na ko sabula ko ni zone ninnu kɔni nana ka u tilen wari kɔni bila yɔrɔ ma ni ka wari ta nka finitigilakaw olu kɔni ye sɛgɛsɛgɛliw kɔni boloda kibaruya wɛrɛ mana b'o kɔfɛ an b'o da o tulo kan an balimaw ni de tun bɛ dansigi aw ka bidon kibaruw la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ